Emaro Mamou Mamiri. Emaro Dougouwili Mamou Mamiri. Ne jeli baro e diɲɛ ko bɛ kɛ Mamou ye. Ka n bololafɛn bɛɛ ta k'a di muso kelen ma. N ko ni ye miiri. Ni ye miiri ten. Dusukasi bɛ ne baro fa. Walayi dusukasi. Hali Ala ka ne fa. Maa faden man'i da musoko la a y'i da fɛn ba la. A bɛ komi a ye to tobi ka sukaro wuru b'a da de la. I b'i si n'i y'o dun sa i b'i si kɛ fɔɔnɔ la. Ni ne ye miiri n ka ne baro ka wari sɔrɔ cogo di? Hɔrɔn min mankutu diɲɛ min d'anw kan kɔnɔyɔrɔ la. K'o wari ta mikoro kalaman na ka n'o di muso kelen ma Ala i tɛ ne fa dɔn n fa sa fa n'o tɛ ne ɲɛ ni Mamou ɲɛ tɛ se ka kɛ naani ye bilen n fa sa n fa walayi n fa diɲɛ nege foyi tɛ ne la bilen a sababu kɛ dusukasi. Cɛ bɛ kɛ cɛ ye sa mɛ nin yɔrɔ la maa si tɛ se ka kɛ cɛ. Musobakɔrɔ kɛlen ka dimi don e b'a fɔ Ala hali ka ne fa yɛrɛ. Jeli baro kasi yɛrɛ ya cɛ jeli baro sabali sa. Bonya in kɛra wallahi a balila ne yɛrɛ la. Ni n ka kasi kɛ so kɔnɔ de nka ni hɔrɔnkɛ ɲɛnɛ ye kasi la kare kɔnɔ ta a tɛ bonya wɛrɛ kan yɛrɛ. Dagatigi baro cɛ y'i dabila sa cɛ ka kɛ cɛ ye. Ale a tiɲɛ na a ye dɔ d'a ma nka Modibo boli ta ka ca ni ale ta ye koyi. Jeli baro dagatigi. Sare si ka ye ka to yen. Ayi jeli baro k'i ye k'i to yen o tuma n ye mun kelen de k'i la. N ye dusu kasilen don i yɛrɛ ma tuma bɛɛ de. Ne bɛ min ye jamana in kɔnɔ e b'a dɔn. Jeli baro I b'a dɔn. sabali sa e mana na ko kɛ cogo o cogo e kɔni tɛna se k'i dogo ne la o. N'i dusu kasilen don o tɛ ne nɔ ye sa kana nin ye balifu ta k'i b'a bin ne kan. E b'a dɔn kɔɲɔyɔrɔ la an bɛ gɛlɛya min kɛ i miiri sa wari bɛ sɔrɔ cogo di? Sara i miiri sa. Ne bɛ fɛ k'a dɔn wari ko de b'i la wa walima wari mun dir'i ma o de y'i kunkolo cɛ k'i bila kasi la. Sara kana fɔ k'a ye kunkolo cɛ sa. Cɛ ka wari de ta. E ka wari de ta. Jeli baro kasi dabila nin t'i kasi yɔrɔ ye. Hali Ala ka ne fa bi. Sara diɲɛ yɛrɛ de nege tɛ. Dagantigi kana na nin kuma fɔ nin tɛ silamɛ ka kuma ye. E ye cɛ de o ko mana k'i la cogo o cogo a da Ala kan. N ko cɛya de bɛ yen mɛ ni ko dɔ sera fɛ n ko bɛ tɛmɛ cɛya de kan a tɛmɛna cɛya de kan. Jeli baro an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ kabini ne n'i ye ɲɔgɔn dɔn ne n'i ɲɛji bɔlen ka se nin degere ma nin kelen de kɛra. N ko nin ye wari bɛɛ n'i y'a fɔra i ka wari bɛɛ ta k'a don maa kelen la. Zare miiri sa. Jeli baro i hakili sigi ne bɛ fɛ k'a dɔn jɔnni de ye ka wari suɲɛ walima wariko problème jumɛn de bin n'i somɔgɔ kan. Sare ka n'i kalaban yan sa ne ka wari bi a bɛ taa diɲɛ kɛsu jumɛn kɔnɔ sa Sare i miiri sa ne ka wari bi di jɔn ma e b'a dɔn Sare. I b'a dɔn. Tiɲɛ don o don i kɔrɔkɛ tun ye mangɛnɛ i kɔrɔkɛ ye wele k'a mangɛnɛ k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la. E ye wari mun d'o ma e b'o kasi de la. Jeli baro sabali sa i bɛ ko o ko kɛ i balima ye Ala b'a sara i ye de. Balima to yen sa balima to ne ka wari delila ka taa n balima kungo la a bɛɛ bɛ taa yɔrɔ min e t'a dɔn. Ayi fo n'i y'o fɔ. N'i y'a k'i balima ye i m'a k'i yɛrɛ ya.
o cɛ. Ne bɛ est-ce que ne bɛ kasi o la? Jeli bɔrɔ nin dabila i b'a dɔn i bɛ fɛ ka ji ci ne yɛrɛ ɲɛ kan. Ne t'a fɛ k'e dusu kasilen o ka kɛ ne kɔntannen sa. An ka taa so kɔnɔ an ka nin kuma kɛ sa. Sare ne bɛ saya ni ne ti bɔ yan dɛ walahi n bɛ saya ni. Ayi ni e kɔni sara yan ne yɛrɛ bɛ toli yan. Jeli bɔrɔ kana to n fana ka kasi sa. Sare Mamou i bɛ Dougouwili Mamou. Ayi jeli n'i y'a faamu Dougouwili Mamou a ka bana ma ɲɛ. La ilaha illallah. Mamou bana ne. Wallahi ne kɔni bɛ Ala deli Ala ka yafa ne ma dɛ. Ne ye tɔgɔ tiɲɛ mun da Dougouwili Mamou kɛ e ka ko la Ala ni kira de b'a dɔn. Ala la ilaha illallah. Mamou bana o. Mun de tun kɛra a la? Ne baro de banana. Ne yɛrɛ sa. Baro. Mun kɛra e la? Dusukasi kɛ. La ilaha illallah. Baro wallahi don min ne taara Segu i fa ko ne ma ko jeli sare ni baro kunkolo y'a dimi jeli sare kunkolo y'i dimi ni ko ko e baro sɔrɔ aw de kelen ko hakili to ɲɔgɔn na ne taara ka tiɲɛ na ne ma bɔ a kalama joona la ilaha ne ma ka nafolo ne kɔrɔkɛ mana don dɔ k'a man kɛnɛ ko ne ka wari d'a ma ne m'a fɔ wari tɛ n kun a don b'a sɔrɔ 250 bɛ n kun Mamou wele k'a d'a ma k'a ka taa fini san e hakili b'a la o Mamou de bɛ accident Mamou ye accident de kɛ la ilaha illallah o de filɛ k'Ala minɛ jeli bɔrɔ o filɛ k'Ala minɛ kɛ ka bɔ ni yan jeli bɔrɔ Ala ma kasi dabila ni jeli yɛrɛ de Ala ko ma jeli bɔrɔ sabali la ilaha illallah Ala e yɛrɛ ɲɛmaw na dɛ wallahi Ala ko ne y'a sɔrɔ anw de ma sɛgɛn anw de bɔra ka dugu la k'a fɔ k'an bɛna an fana b'anw kunna fɔlɔ wallahi Ala n'o sen jɛlen don o bolo jɛlen don i ka nafolo nɔgɔya ne ni jeli bɔrɛ Sare Mamou Ala minɛ ka taa fɛn mɔgɔ wɛrɛ de ka taa fɛn mɔgɔ wɛrɛ de cɛ wɛrɛ jeli bɔrɔ i jɔ sa cɛ de ne yɛrɛ ye cɛ de kasi dabila an k'a ɲɛfɔ ne kɔni ye n da de Mamou Ala minɛ de fɛn a bɛ ne bɛ fɛn e bɛ ne Mamou kanu cogo dɔn o ka wuli ka taa fɛn ni ka taa cɛ wɛrɛ ka taa fɛn ni cɛ wɛrɛ e ni Ala cɛ o bɛ fɛ adamaden jeli bɔrɔ i hakili sigi sa i jɔ ta i hakili sigi e ko Mamou jɛra ni cɛ wɛrɛ de ya awɔ kɛ o m'a bɔ o ka tila ka taa fɛn o ka tila k'o tɛmɛ n'o ye ne ka da la Mamou yɛlɛla Mamou yɛlɛla a yɛlɛ jeli bɔrɔ i hakili sigi i jɔ e bɛ fɛ k'a fɔ Mamou dɔ y'a layɛlɛ en haut Mamou yɛlɛla en haut la ilaha illallah cɛ wɛrɛ de yɛlɛ jeli bɔrɔ e ka sabali wuli k'i jɔ wuli i hakili jeli bɔrɔ e ka sabali ne kɔni bɛ kuma f'i ye wallahi muso man ɲi kana n'i ta muso ka ko kirikaraw fɛ Mamou ye ne yɛlɛ sɛbɛn sanfɛ ka kɔlɔn seli ka tasuma minɛ a kɔnɔ ka ne baro ka yiri tigɛ ne ka tila ka n jigin o tɛ i k'a dɔn ni muso kelen y'i faga wallahi muso 150 de b'i sukasi e ka sabali kow di Ala ma Mamou ne ko o tuma banni de kɛra aw fɛ yan ayi banni ma kɛ Mamou banni ma kɛ wallahi Mamou e ye ne ɲɛnama su de don Mamou ni Ala ni kira cɛ jaa ko bɔra kulonkɛ la sisan e bɛ fɛ ka mun de fɔ o la tan e bɛ fɛ ka min fɔ o fɔ ne k'a mɛn kɛ Mamou e ma miiri dɛ o fɔ ne k'a mɛn Mamou e ma miiri koyi Mamou wallahi adamaden n'i ye hɔrɔn ye e ye ko mun kɛ hɔrɔn si tɛ sɔn ka nin kɛ kini n'i tɛgɛ filili ɲɛma dɛ i tulo bɛ na a to a ka lakali wallahi Mamou ma min sare dugu in kɔnɔ yan bɛɛ bɛ ne ni Mamou dɔn bɛɛ bɛ ne dɔn ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ Mamou o ma se ka ne sara dɔ wɛrɛ la minɛ ka taa bɔ di Mamou nin dabila dɛ i bɛ ka ko mun kɛ nin ye malangoloya de ye
wallahi ni kuma in donna dugu kɔnɔ I kana ne mun de kɛ min kɛra fɔ kɛ mun kɛ e t'a dɔn ne t'a dɔn I bɛ a fɔ ni b'i ka manamana kun ka bɔ kɛ baro de bɛ kuma ne kan I tɛ se ka kuma ne kan I tulo bɛ na Baro bɛ sa e tɛ se ka kuma ne kan Mamou e ma miiri k'a fɔ ne ye fɛn bɛɛ kɛ e tila ka kɔnɔ tɛ fɛn yɛlɛ ni cɛ wɛrɛ o tɛ dala kuma ye o tɛ dala kuma ye fɛn de b'e kɔrɔ wa fɛn b'e kɔrɔ kana na tɔgɔ ne kɔrɔkɛ de fɛn tɛ e yɛrɛ kɔrɔ kuma t'i kɔrɔkɛ ma yɛrɛ ne ye min f'i ye ni ne mako bɛ tɛnɛ n'i ma ne dugu Mamou satisfait n bɛ taa di cɛ wɛrɛ ma para wa o y'i ka sunugubaya di I yɛrɛ de ye kamereba ye Sare I yɛrɛ de ye kamereba ye ne n'ale sira a ye ne baara de Mamou wallahi ne dala Ala k'e sara e bɛ kɛ sunɔgɔ la goro cɛbakɔrɔ jumɛn de b'o Jeli Baro k'i muso falen tɛ ko kɛ sunɔgɔ ye ne ni sini n bɛ taa di cɛ wɛrɛ ma Jeli Baro kana ni tɔgɔ tiɲɛ nin na sa wallahi n'a fɔra musow ka bɔ ni nin bɔra a bɛ sa wallahi Nia est-ce que ne bɛ kuma e da la ne tɛ kuma e da la o e fɛn jɛrɛn dabara bɔ nin bɛ sen jigin e kɔnɔ sisan kana ne de bolo ko kuma sɛbɛn yɛrɛ de bɛ yan o aw mɔgɔ fila ye fuba n'a b'a dɔn ba kɛra yan ayi bonya kɔrɔ jaburu ngale ala bi sabe me kabro be dugu wallahi nin de wallahi Jeli Baro a kaɲi ta sa e ka sabali I b'a dɔn ni ma marifa ci a n'a den la I jɔ I hakili sigi sa a to tan Jeli Baro nin ko in b'a la ka kɛ fɛn dɔ de ye Dougouwili ye ko mun kɛ n'a b'a dɔn a t'a kɛ wallahi n ye yɛlɛ mun kɛ sisan wallahi n kalila Ala la Dougouwili bɛ tila ka na a bolo fila bila fɔ an ye a ye bolo fila tɛ ne jeli Baro ni ma masa den ma sa ne Baro ma sa wa sabali Jeli Baro sabali a kaɲi ta an ka taa ne miiri sɔgɔnɔ a bɛ kuma duman ni minnu Jeli Baro cɛbakɔrɔ I dusu kasilen ka yɛlɛ o de b'i kunna wolo wallahi e ka sabali kasi dabila sa an ka taa I ka tamani ta bɔ an ka taa telefɔni yɛrɛ bɛ yan han Jeli Baro a taara nin sira in fɛ an ka taa nin fɛ n'i ka sabali sa kasi dabila sa han a kaɲi ta e y'i jɔ sa fɛn ye wele seru danbele seru aramaliden fa ye magasin kura dayɛlɛ hali de Bamako la a ko ma k'an ka taga ci b'a bolo k'a fɔ an ye n'Ala sɔnna an b'an jigi sɛmɛ ale la I bɛ muso sɔrɔ mun su ka fisa ni nin sunguruba bɔrɔdɛli in ye e ka sabali I ɲɛji cɛ sa Jeli Baro I ɲɛji cɛ wallahi I b'a dɔn ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi de faamu n yɛrɛ la sisan wallahi n tɛ ka se ka foyi faamu n yɛrɛ la n yɛrɛ t'a dɔn min bɛ na e ka wara ko kuma bɛɛ dɔ b'i la e tɛ ka se ka foyi faamu I yɛrɛ la ni lefe ka ko kɔnɔ e da t'o la dɛ lefe b'i fɛ a b'i sagola ko bɛɛ k'i ye o mais e bɛ ka munumunu tɔ la n'a fɔra I ye ko ni lefe bɛ kɛlɛ la I bɛ da o la ko kɛlɛ wa ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi de faamu n yɛrɛ la I bɔra ni ni cɛ o cɛ mana kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye kalo kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo kelen yɛrɛ ka ca n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ don dɔrɔn I b'a ye a ka ko nege bɛ a tigi ka ko nege bɛ bɔ ne la de quoi ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi de faamu ni ni cɛ yɛrɛ de tɛ ka se ka bɛn quoi ma se k'a dɔn fɛn o fɛn de don ni ni fɛn o fɛn mana kɛ ɲɔgɔn fɛ I b'a ye a ka ko nege bɛ bɔ ne la Kajawara n'o kɔni ne don kɔni I hakili latigɛ mun filɛ nin ye ka k'i la o ɲɔgɔnna tun bɛ kɛ ne la mɔgɔ tun bɛ ne la awɔ karamɔgɔ dɔ bɛ ne bolo ko karamɔgɔ wɛnse o ye problème ta ka bɔ ne da la pepewu e kɔni yan e oluzi e bɛ yɔrɔ bɛɛ de e bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de kalama e ko k'a tɔgɔ Jeli Baro karamɔgɔ wɛnse kasi in dabila ten sa an b'a la ka s'an jatigiw ma o yɔrɔ ka jan yan n'i fɔ kosɛbɛ nin ye dagantigi ye wa namu Jeli Baro ko jiri ka ca kungo kɔnɔ nka n bɛna jiri fila f'i ye magoɲɛ yiri ani magosa yiri Orozi label mun kɛra magoɲɛ fɛn ye jeliw ma ko ni jeli sara ko kori basi t'a la Jeli Baro ko maa kan'i ba i ɲɛ fila koli ma k'a cilen don walahi i ɲɛ a nɔgɔlen don o ye tiɲɛ ye mais i ɲɛ kasa bɔlen don o tigi o t'i nin ye dɛ Jeli Baro
ani dagantigi bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne ka hɔrɔnmuso kunnandiw. Kɔri baasi tɛ aw la. Ko ne y'o de fɔ n ka jeliya kan na sa dɛ. N ko diɲɛ kuma ye kuma dama dama de ye. Kuma fɔlɔ i b'o dɔn wa? Ye kuma ani fɔ kuma ani mɛn kuma. Siga t'a la. Ko bi nin ye ne ka hɔrɔnmusow ye kuma ye. Nin y'u fɔ kuma ye. Nin y'u mɛn kuma ye. Namu. Jeli Baro. Namu. Wallahi. Ni ne Orozi la bɛli ye. N tɛ sira. N tɛ tamakiya. Sabula jeliw ko jeliya kan na. U ko ko kungurukun. A fɔ kelen. A fɔ kelen. Ko dangarakun. Jeli ɲamato. Jo ala kɔnɔ. Dole tuluma. Kɔnɔ bɔyɔrɔ jan. Kunkanko terejugu. Dugumasa timinandi. Bilahi nin tɛ fɔla bɛɛ ye. Ayi nin tɛ fɔ bɛɛ ye. I ma kɛ takantigi ye. I b'a fɔ an ka kotigiw ye. Ko an ko kuri basi t'u la. Sini juraw filɛ nin ye dɛ. Pari juraw filɛ nin ye dɛ. Ne ka hɔrɔnmuso minnu y'a fɔ ala ye. Ni k'a to ala ye. Walayi ala t'a kɛ u ye bi. Siga t'a la. Jeli Sare a ka di n ye an ka dɔnkili dɔ da ne ka hɔrɔnmusow la dɛ. Jeli Baro. Namu. Ni ko ne ka dɔnkili ta. Ne b'a ta ni mun ye. B'a ta ni finesse ye. Sabula an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na. Kilasi b'u la. U b'u kumacogo dɔn. U b'u fɔ yɔrɔ dɔn. U b'u ta yɔrɔ dɔn. Ko mamaya ho jali mina jali tigi la. Mamaya jali kolon me jali ya tiɲɛ na. Mamaya ho numu mina numu kolon na. Mamaya numu kolon me numu ya tiɲɛ na. Mamaya ho funɛ minɛ funɛ kolon na. Mamaya minɛ kolon me funɛ ya tiɲɛ na. Mamaya ho ama lawuli ni ma. Mami jali kasara lɔ taga ama lawuli ni ma. Ne wa tɔ kanu fɛ so. Mamaya ho hinɛ bɛ dali de la. Maa ko saniya nana jigi ni kaba saniya ba. Jeli Baro. Tagatigi ni kɛlɛ di yo saniya ba. A barika. A bɛ fɔ ne ma ko n'o parle. Wallahi. Jeli Baro. An tɛ nin ko bila dakirinda la. Hɔrɔnmuso ye mun d'a ma. A fɔra nin ma ko tais-toi. O tuma la a y'an da di. O den kasi mun ye Sindi ye n'i y'o don a da a b'a da di. Ayiwa aw comme ne kun nana baro kɛ terimuso ka di. N'a ye ɲɔgɔn ye so i ka sɔn di ma. O ye kɔrɔlen ko ye. I komi an yɛrɛ kun tɛmɛtɔ don. An ka hɔrɔn ni y'aw ye. An tɛ se ka tɛmɛ o la f'an ka fila fɔ ye. O tuma la Jeli Baro. Sare. A diyara ye kojugu. Aw ka dɔnkili yɛrɛ diyara ye kojugu. Mais n bɛna ko dɔ f'aw ye. Problème foyi kana aw kɛ pewu. Aw mago bɛ min na aw b'a sɔrɔ. N bɛna fɛn in d'aw ma quoi. A y'aw kɛ pewu. Ayiwa. A ye sɔrɔ so dɔrɔn quoi. A ye sɔrɔ so dɔrɔn n b'a d'aw ma. Ye solu yo, soda solu yo. Bolofila bɛ n kɔ, ŋana minɛ ŋana ye. Wari ko kɛlɛ don, an ma ka jagwara ye. A y'a ye. Bamakɔ sigi don, aw ma gorobinɛ muso ye. Bolofila bɛ n kɔ, gorobinɛ muso ye. Nin fɔli, nin ye n ka musokɔrɔba dɔ de ka fɔli ye. Nin fɔli, an b'a da danbetigiw de la, an b'a da hɔrɔntigiw de la, an b'a da gorobinɛ musow de la, an b'a da dagabana musow. Jeli Baro. Ayiwa, siga t'a la. Fɔli jar'u ye o. Nka i n'a fɔ an yɛrɛ pereselen don. An ka sira ɲini. Jeli Baro, ne bɛ e ta dɔn na barisa. Ne b'a dɔn e yɛrɛ ka ku ye min ye ne b'a dɔn wa. A ye tila an ka sɔrɔ so. A bɛ d'aw ma problème foyi t'a la. Ne ye muso ka kuntigi ye ne ye kaja wara. Voilà. N ko nin wara bɔra kungo kɔnɔ, jara bɛ boli, wara mana bɔ, sultani bɛ boli, wara mana bɔ, sigi bɛ boli, wara mana bɔ, sama bɛ boli. Walayi ni musow ka wara bɔra musolankolonw bɛɛ lajɛlen bɛ. Siga t'a la. Jeli Baro, sigida in na yan, mɔgɔw b'a ladege mɔgɔw tɛ ka ɲi. Ko ladege n'a tigi bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ, u b'i ladege kɛ. Mɔgɔ bɛ ladege, u tɛ k'i ye. Mɔgɔ bɛ ladege, o tɛ. U bɛ ladege Kajawara, walayi u bɛ ladege Parili la, u bɛ ladege Kajawara, u bɛ ladege Demarsi la, u bɛ ladege Kajawara, u bɛ ladege Jelisɔn tɔgɔ la Kajawara don, Kajawara don, Kajawara don. Jɔn anw fana ka tɔ ko tɛ ten, an ka taa dɔɔni dɔɔni. N'o tɛ ninakili t'olu ma bɔ. Jeli Baro. An bɛ sira ɲini ka taa. An ka wula yɛrɛ d'a ma. Jara, nin ye Jara denw ye o. Ba. Bɛɛ n'i jɔrɔlanko. Ne jɔrɔlanko in ta i ye. I tɛ taa karamɔgɔ in yɛrɛ na wa? Problème foyi t'a la. San b'a sɔrɔ yen nɔ. Awɔ, san b'a sɔrɔ yen. Ale tɛ taa tɛ mɔgɔ ci. Sigi k'a ma yɔrɔ in na.
alhamdulillah. Seren samara ya. Yelena basi tala. Wallahi alhamdulillah. Iga kene. Bashfete no. Allahu akbar. Sai bai din wulu de. Allah. Nago malada. Usane ko ke. Wallahi bai nage mawulu malla. Dougouwili. Sai bala ka Dougouwili. Ngana sin te galon tika ku. Ni bi ki ko ne kana siwa. Cew alni mango ya dunu ni foli kunza abene ala na kirate baby to ko. O makorobo. Ga even fe ambide ina na dunun dundawa. Karamogo wonzen. Ni duni senato tula e doro kan efe ya. Ko fregele ne dobe. Joro na ko tela sa. Kana na joro ko la Dougouwili. Ni o de fie kana karamogo wonzen balolento jamana en konya kana miri ko la ba betige. Anya fonyi. Jume ne bila. Ndale mo la de. Ndoro ne tiga sira mo dayinde. Minti fini ko yere le ka anya shinere makini fulani na. No kira doro ma fe mesina bisumo. Dougouwili o ko jume. Nje kana ko do famia sa. Wenzen. Allah. Abete seli wole kan yere iti nyashi ma nga ko nyana bo. Allah. Apo kanye ne ma fa. Abana de. Dougouwili. E ka mumbo ko la. Ligue de Sapiota. La wallahi Allah. Dougouwili. Kana so tempo wala tempo. Sebele. Nego, ne be nyini e ka shiku ni ko la sa. Abe nya sara o be nya be Dougouwili la korole ya. Dougouwili hina de benasa. Na fala bubaraka bonni ko fala ninye fala fana funna ka fara ko tanta tene. No le ka man siri fi ka suri son nyina la de wunzi. Wenge, e ki ta ki ko no folo bani. Ina si nya shi ma nga ni ko nya na. Ay Dougouwili kono bare ne manga funni ni kono bare funna doro o ya ngari o ya ndayri be soro stra de tene. Ni ne ku be ko no mara ka fu desi ni ko si ke ya. Ni gen siri fa ni ka suri son nyina na ko mata oro shi folo. So many kele ni dondro. Semeni kili. Oh. O kan ko. O kele ni. O kan ko. Woni ni ga che ya bari. Jan. Fini. Ala samani. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ana Nasru yo ki pele no dan ngaba sigia. Awa ya sigi. Ala samani. Mo se ko mi ko la sa. Ni na ne bi ta. Awo Dougouwili. Ni ka ko tuma ma nyana bo shu. Tigi hagiri. Nala sona ga ni frame. Ame pili masa plisire sankui. Nanyo sankaba. Ni odu ya ko banene. Okay. Allahu akbar. Dougouwili. Ala kana me ba chaya. Wallahi ala kana me ba chaya. Ha? Ay hagatu aina. Ali ni na abene tere. La dala. Ni na maukas. Na ye mafla so tigi di kan ke bilela atobe ke kera angake Ko te problem. awo eki puse awo tabarikala urosite Awo rosto kama. Ima filimo. inte filimo koni na ona ebe na ni era de ale jen Ale intermusi. intermusu Awo. atoko di mana Atoko mukanya. wara kaja wara ayu wara alhamdulillah ga kene korbashi tila itirmise nga fusare Karamogo. O sanjala yakili bale de la ka affaire mujeri. Bezi ini neka feru ditibanga feru kata Ila sa ne ma ko wakati mna jara bu ni gani de bole na pepe. awo E ma treno Kenya. si fena siwa ina ndo mada rewa O problem no wala. imiri na ko bana ko di joro o konya na bola
ne karamɔgɔ wɛnsen kɔni n'i sɔnna ne ka laada ma dɔrɔn i miirina ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. E ka nasi ko ye mɔgɔ t'a kɔrɔ fɔ. A kɔrɔ tɛ fɔ o tiɲɛ sa o tiɲɛ. Ale nana n bɛ o ko de la. O problème kelen de b'a la. I ko k'a tɔgɔ. A tɔgɔ Kajawara. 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 I t'i dan tigɛ sa. Bon, karamɔgɔ ne bolo y'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna komi ne yɛrɛ filɛ n tɛ ka foyi ye faamu yɛrɛ la n'i ni mɔgɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ i b'a ye a bɛ kuma dɔ fɔ ɲɛna dɔrɔn a ka ko nege bɛ bɔ ne la hali an tɛ se ka une minute kɛ ɲɔgɔn kan n tɛ k'a dɔn min don quoi. Ni ne y'a faamu ne ni mɔgɔ kɛla ɲɔgɔn fɛ a tɛ une minute yɛrɛ sɔrɔ a ka ko nege bɛ bɔ e la. A ka ko nege bɛ bɔ ne la. O tuma fantan kanu de ka di yan. Bon, fantanw bɛ ne kanu faamaw bɛ ne kanu bon ne ta tɛ olu ye ne ta ye n ka se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka mɔgɔ min kanu quoi sinon ɲɛ t'a la de quoi n t'a dɔn fɛn o fɛn de don ni ni min kɛra ɲɔgɔn fɛ bi sini dɔrɔn i b'a ye n'a ye kuma fitinin fɔ ne ɲɛna dɔrɔn n bɛ se k'a kumakan juguya ten tɔ ka kuma dɔw seri a kan quoi. O ye dusu ye o ye dusu ye nka dusu ni fɛn dɔ de bɛ ɲɔgɔn na. Wala o ye dusu ye n b'a dɔn dusu don mais fɛn mun b'a kɔrɔ dɛ n bɛ fɛ k'o de dɔn quoi. Ni kisa Kajawara i kɔnna ka nin na kuma la fɛn dɔ de donni b'i la jinɛ de. Jinɛ. Jinɛcɛ dɔ de don a bɛ don aw muso nasuguya ninnu de la yɔrɔ e kɔni kamalen caman kɔni bɛ tɛmɛ ni cɛw ye dɔrɔn u bɛ girin ka da e kan. Kosɛbɛ. O jinɛ in bɛ don o mɔgɔ nasuguya ninnu de la a jinɛ in tɔgɔ de ko Alibutun Tatan. Alibutun Tatan a b'a dɔn a kun bɛ nin na o n'a ye n y'a tɔgɔ fɔ ye dɔrɔn a yɛlɛla Alibutun Tatan jinɛ in a bɛ gɛn de nka ni jinɛ in bɛ gɛn a kisa ka gɛlɛn dɛ. Karamɔgɔ de. Ni jinɛ in bɛ gɛn a kisa ka gɛlɛn karamɔgɔ ni wari fɛn fɛn de bɛ se ka kɛ ka nin ko in ban karamɔgɔ ne b'a kɛ wariko tɛ problème ye quoi. Y'a ye hatɛ kuma la dɛ hatɛ kuma la o kuma an b'a fɔ ko hatɛ bɔra hatɛ nka a ma ne ka ko f'i ye dɛ ne ka nasi tɛ wariko ye ne bɛ ɲɛ maa o maa de ala ni kira kama. Ayi tiɲɛna an m'o kuma kɛ. A m'o f'i ye dɛ wa ne de filɛ k'o f'i ye ne bɛ ɲɛ maa o maa de ala ni kira kama bari ala ko n'i ye dɔnni sɔrɔ n'i ma se ka maa tɔw ladɔnniya la i jija i ka maa tɔw ka banaw furakɛ n'a ye ne ta ye o de ye ni ne ye nasi bɔ ka d'i ma n'i yɛrɛ se kɛla mun ye de i bɛ n'o di ne ma nka ne tɛ wariko fɔ maa ye. Problème t'a la karamɔgɔ. O kisa ye jumɛn. Wala n bɛ n'o kisa de f'i ye karamɔgɔ ko don n'i y'a faamuya a bɛ diya n ye n ye jinɛ in tɔgɔ f'i ye nɔ fura in bɛ taa ko yɔrɔ dɔ de. N'i y'a di yan ko yɔrɔ bɛ n bolo. Ayi ne ka fura ne ka nasi ninnu maa bɛ nin yan nɔ ne ni olu de bɛ taa nasi ko koyi nasi minnu bɛ ne bolo kumakan dɔw de bɛ fɔ ka sɔrɔ ka nasi in ko bon kumakan ninnu hali ni ne y'a don e da e tɛ se k'a fɔ fo ne de karamɔgɔ wɛnzɛn k'a fɔ comme ça barika bɛ don a nasi la. Karamɔgɔ wɛnzɛn ne y'i ka kuma faamu e bɛna nasi min di mɔgɔ ma e bɛna min kumakan dɔ de kan ka fɔ a la ni e tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o fɔ. Wala. Mais a tigi bɛna taa ko e yɛrɛ karamɔgɔ ɲɛna. N bɛna o de f'i ye sisan. Awɔ n b'a faamu wa. E tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ wa? Awɔ. E ni maa dɔ bɛ ko. Ayi. I se tɛ yɛrɛ. Maa foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ni maa ko k'aw maa fila de tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ. Awɔ. Ne karamɔgɔ de filɛ k'o f'i ye tan n b'a dɔnniya f'i ye sisan. Ne bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ e ye maa fila don. Cogo di? I t'o cogo dɔn wa? Kuran t'aw ka ɲɛgɛn kɔnɔ wa? Kuran b'aw ka ɲɛgɛn kɔnɔ ko di? Ne ye kuran minɛ sisan ne bɛ ka ji bɔ kɛ e t'i ja ye wa? O tɛ maa fila ye wa? N y'a faamu sa n y'a faamu. Karamɔgɔ aw ka nin kuma yɛrɛ bɛ ka caya ne kunkolo. N y'a ye cogo di? Yɔrɔ layidukan dɔ tun bɛ ne o bɛ yen o bɛ yen. donc ne bɛna taa. E bɛ taa? Fitiri wagati min na an b'o pose. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ sa fitiri waati ni selila dɔrɔn i bɛ na. Awɔ Kajawara tɛ wa? Mais e bɛ taa ka ne to an teriw ye. Ayi wuli an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Kajawara sisan n bɛ nasi in f'i ye an bɛ taa
Rosi, kasini ma bi soro dala. Awo ni kuma ma fe nyina. Sisa. Ebi na amita. Amita ga yoro la mata ndoro mina. Ne bi iko, ne bi mundoro ne ka jigi. Ni ne isa lo ka jigi no na siwa. O yiga jena tige ko nyana boli. Se warba tigi dori bi ita wa nala ma janga be ke ministry wal prisa. Dere fla ko fi. Kana mo mi fa bugani. Ne bolo iko di ko. Ibe nasi dia metan ko na ide mu ri ko. Ai san ni biti mu ni nasi de sa. Ki mu doro. Masi mu ri fam kan mu to ko. Ya ibe fa go de dawa. Nya fam wuli ma ke tsara fi nyana. Allah Allahu Akbar. Tanga shagi boy. Obo. Awo, sisa ete feki muni wa. Mina mtu wa wala. Sanene wangu memu sisa, ha? Nibi kila ngabiko. Ni tika mara paliala de. Chie karamo ya igala mara paliama fo yana ya. Kadawara. Ye karamo ya mubeke karamo ya. Aida hey. Mubeke karamo ya. Ha? Karamo bibi mo na ete no. Wala saka ko be saka nyele bo ebi tije cholu bo wala ka. Esigilete fo ya. Kadawara ta. Kana jama jone na ko ta. Hey. Kana jama jone na ta. Ete o nyemi na ete ne de. Karamo. Oho, jato de be jato dongo. Karamo jato. Ikuna. Sebe da ke jato. Welewa. Nene se ma ya. Welewa. Ita da ki waraiwa. Ene te kaja waraya. Wonne re karamo wara di ne wara di awo. Ninga frama ndi gata. Wo ninga nasima ndi ta. Inyabe ne nyefele te. Nere ifuna nyabene la koi. Nyabene la de. Oho. Ne te bugo. Bugo na karamo fe karamo bu mo gonye. Ebe na kana kebe na mbaga muso. Nyaje. Kana ni tisi ko shinela. Kani tisi ko shina. Ebe ke mu te suguri karamo o chato yi. Egata. Ya ni be ke ka ko pani. Be ti o ma no Awo anga ke. Wo bulu be ne fe be du be ke. Awo enere kile. Ene orosi be. Awo enere kile. Ene orosi bi na ne ya orosi do ni. Ma fuki kana fuki ne ke. We ne ke. Mu be ende ke kile. Afuka kile play. Mo sante karamo wala de ba ti ku sana e ba ti ni.